Sɔgɔmada in na, an bɛ hakɛto ɲini an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ, ka hakɛto ɲini an kanubaaw bɛɛ lajɛlen fɛ, ka tila ka hakɛto ɲini diinɛ ɲɛmaaw fɛ. Falaye, a man d'anw ye kuma caman an k'an da don diinɛmaaw ka samasamali la, hali u ka fɛnw kuma caman fɔli a man d'an ye. Nka an y'a ye k'a fɔ ɲinan samɛ daminɛna cogo min, Falaye, ko minnu bɛ senna, a ka kan bi an ka hakilina minnu bɛ anw yɛrɛ bolo, an ka olu fɔ, maaw k'o faamu, bɛɛ ka tɔmɔta dɔ sɔrɔ a la. Ɲinan san daminɛ na, janvier kalo tile 12, jamanakuntigi ye Bamakɔ tu tigɛbaw wele, Ɲare, Ture, Darave, Tawati, u bɛɛ lajɛlen welela k'u ka na samɛ foli la. Samɛ foli in, a yira k'a fɔ min ye jamanakuntigi ye, a ye laseli caman kɛ. Falaye, laseli minnu senfɛ, a y'a yira k'a fɔ ko banbaanciwale kɛbaw, ko maaw k'a bila u kunna k'u k'an ka kɛlɛ de, wa u bɛna kɛlɛ fo ka se a dan na. Wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya min bɛ sɔrɔdasiw bolo bi kɛnɛw kɔnɔna na, k'o tɛna tɔ to ko la. Tiɲɛ don, nin waati laban in na, an ka marabolo maa caman bɛ ka weleli kɛ k'a jira k'a fɔ ko jakaw bɛ ka taa minɛ u la Kayi fanfɛla la, Guntimagakaw fɛ yen, Jelilenbukaw fɛ yen, marakaduguw caman na, ale ni narabolow fɛ. Falaye, leyaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko bi ko banbaanciwale juguwale kɛbaw kɛlen don ka taa u sɛgɛn kosɛbɛ. Su ni tile, jaga bɛ minɛ cogo min, a bɛ minɛ ten, degun bɛ u kan. Min ye Segu mara yɛrɛ kɔnɔna na, Masina marabolo ale ni Ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na, bi maa caman bɛ, olu sirannen don. Kununko, Keyorobakaw, olu ye weleli kɛ, Falaye, ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ ka Keɲerɔba fana magɛn joona, sabula banbaanciwale juguwale kɛbaw bɛ munumunu salo la olu fana da la. Min ye Maninkala kɔnɔna na, Sibikaw fɛ yen, olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko jatigɛ kɔni bɛ u kan nin waati in na, sabula u ka sira in, armée bɛ k'a larawuli kosɛbɛ. A bana ta, armée a fana dun tɛ daga sunɔgɔ la dɛ. Falaye, wulikajɔ ni cɛsiri, Mali fan 14, u bɛ k'a baara kɛ waati laban in na. Nin y'a dɔgɔkun 2 ye. Min ye Bɛnɛnakaw, Falaye, ni ti yen dɔn, o ye Buwadugu ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Burukina dancɛ la, San mara kɔnɔna na, Tomiyankaw fɛ yen, olu y'an wele ka nkamu da ka degun yira. Falaye, k'a daminɛ kununko la ka na se bi ma, baara min bɛ ka kɛ yen, maaw bɛ se ka Bɛnɛnakaw wele k'u ɲininka. Armée bɛ fila a bɛ ka min kɛ bi bi in na, a bɛ ka kɛ olu ka nisɔndiya kan kosɛbɛ. Baara belebeleba bɛ senna kabini kununko. Baara in kɛcogo de ka gɛlɛn, Falaye. Mali jamana ka bon, wulikajɔ ni laɲiniw ka ca. An ka jamana ko bɛɛ lajɛlen, bɛɛ ko ko sɔrɔdasiw. Falaye, bɛɛ lajɛlen ko ko min ye wolomasiri tabaw, bɛɛ ko ko sɔrɔdasiw ka se ka dɔ kɛ u ye. Jamanakuntigi ka laseli kɔnɔna na fana, Falaye, a y'a yira sa ko kalanso 28, lycée, o bɛna jɔ. Min ye mɛtiriw ka kalanso 9, o bɛna jɔ. Maa minnu bɛ bi bi in na sa, ni olu bɛ kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la IFM fana kɔnɔna na ani IFP kɔnɔna na, Falaye, min ye IFM 5, min ye IFP o 9, o bɛna jɔ. Lycée min bɛ yen, n'o o ye lycée kurakuraniw ye, ka taa se kɔrɔlen 22 ma, président ko ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna na dankɛnɛmaya. Falaye, ka tila ka olu larawuli k'u dilan k'u ɲɛ, 22 in, olu bɛ yen, u bɛna na kurakuraya. Nin kuma bɛ kɛrɛfɛ, Falaye, kuma min ŋunuŋunu cayalen don bi, kuma min donnen don misiri kɔnɔnaw la bi, kuma min talen don ka diinɛtigiw lasɛgɛrɛ bi, Falaye, o ye an y'a ye bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ, Haut Conseil islamique maaw yɛrɛ ye bataki kɛ ka tila tuguni ka ci bila ka don misiriw kɔnɔ k'a fɔ maaw ɲɛna ko min ye Mohamed Makiba ye, k'ale de taara kuma Haut Conseil islamique tɔgɔ la, ko nka ko kɛnɛ ka ɲi. Olu minnu tun bɛ yen, u ye laseli kɛ cogo min na misiri kɔnɔnaw la, Falaye, ko minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen, ko Makiba tilalen a ka kuma na, a ye Usumani Serif Madani Hayidara, n'ale tun bɛ kɛnɛ kan, Haut Conseil islamique ɲɛmaa, a y'o wele k'o ka na dugawu don kɛ. Dugawu don senfɛ, ko min ye Usumani Serif Madani Hayidara ye, Falaye, k'a ye min fara a kan, maaw ko k'u m'u yɛrɛ ye o de kɔnɔna na. Nin kuma de bɛ an ka misiriw kɔnɔ bi, nin kuma de b'an ka seliyɔrɔw la bi, nin kuma de b'an ka barokɛyɔrɔw la bi. Falaye, anw bɛ min fɔ fanga ye, furancɛla fanga, u k'u janto u yɛrɛ la. Politiki kɛlɛ, o ban ka di ni diinɛ kɛlɛ ye. N ye denmisɛnnin ye, n ma mɛn baara in na, n kɔrɔw ni n faw caman bɛ baara in na. Falaye, n ye min lakɔlɔsi, politiki ni diinɛ, u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Wa diinɛtigi, n'i y'a ye i bɛ ka dɔgɔya, i bɛ ka buruja, maaw bɛ ka dan sigi i ka ko la, Falaye, i ye Ala de bila, i ye kira bila. Ɲɛmaaw k'u hakili to min na, Falaye, u kana sɔn fiyewu u ka taa n'u ye diinɛ bankun kan, k'u sen don diinɛ ko la, sabula hakilina bɛ min bɛ diinɛtigiw la, diinɛ lafasabaaw la, Falaye, n ka sa o da ka di olu la, diinɛ a da ka to olu la ye. Filanan min bɛ yen n'an b'o ɲini u fɛ, Falaye, o ye siyako ye. Nin kɛlɛ fila, fanga k'i jija a sen kana ye nin na ka taa maa kanu na, ka taa maa juguya la. Falaye, a k'a ka fangaya baara kɛ, a ka tiɲɛ fɔ bɛɛ ye. Bi munna kow cayalen don ka kow tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ, Falaye? Min mana suran kelen dɔn, o bɛna na i sigi, fayida bɛ n bolo, nasi bɛ n bolo, kɔlɔsi bɛ n bolo, wurudi bɛ n bolo. Falaye, an k'a ta dɔrɔn adamadenya yɛrɛ kɛcogo la. Dɔgɔtɔrɔ, an ka t'olu ka sira fɛ. Maa minnu bɛ ɲɛ furakɛ, i delila k'olu ye ko olu bɛ furu furakɛ? Maa min bɛ yen ko ale ta ye kunkolodimi, kunkolo fura ye, i delila k'a ye ko kɔdimi, ko o b'o furakɛ wa? Bi diinɛ bato kɛcogo, diinɛ ko kɛcogo, an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u kɔlɔsi, Falaye. U kana sɔn maa si k'u nɛgɛ ka taa don a dungola kɛlɛ la, a sagola kɛlɛ la, jamana ka nafa tɛ min na. U k'u jɔ u fanga jɔyɔrɔ. Jɛkulu min fɔra k'a bɛna na sigi ko diinɛmaw ka taa diɲɛ fanw lajɛ, k'u ka baara kɛ yaasa jamana k'i ta ni bila dɔn, sabula ko in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ? Ɲɔgɔn neni, ɲɔgɔn buruja, y'an lagosi. Nka dugumana ye min ye, Falaye, o ye haut conseil bureau ko de ye. Kuma in kɛlɛ bɛ yen de. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ bi, u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan, u sen kana ye nin ko in na, Falaye, sabula diinɛ ko a kuma ka ca. C'est pour k'a daminɛ, an k'an bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ. A man d'an ye kuma caman k'an sen don nin na, nka min ye tiɲɛ ye, ni maa min ma ɲɛ k'i bɛ waajuli kɛ an ka jamana kɔnɔ, Falaye, fɛɛrɛ ka sigi a ka dɔn k'a fɔ k'e yɛrɛ kalannen don fɔlɔ wa, e sera waajuli ye wa, bɛɛ kan ka mikoro ta wa, jamana k'o fɛɛrɛ tigɛ. N'i ma ɲɛ fana k'i bɛ waajuli kɛ, Falaye, jamana yɛrɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la, i kan ka mun fɔ, i man ka mun fɔ. Ɛ, président yɛrɛ ko ten o, k'u bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ minnu na, fɛn minnu tɛ fɔ yen, u bɛn'o fɔ anw fɛ yan mun na? An k'a lajɛ nin ko in, fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la, sabula bi ne ye fajiri seli yɔrɔ min, Falaye, kuma ɲɛfɔra maa min fɛ, o ye hakilima ye, o ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la tiɲɛ kan. Nka n ye dɔwɛrɛw mɛn, Falaye, o n'olu tɛ kelen ye dɛ. Donc ɲɛmaaw k'u kɔlɔsi. Kuma min jiginna misiri kɔnɔ, n'a ye kutubaw sɔrɔ, n'a ye minibariw sɔrɔ, n'a taara se yɔrɔ wɛrɛw la, u k'u jɔ u ɲɛmaa jɔyɔrɔ la. U kana sɔn maa si ka taa u ta k'u k'u sango n'u dugu ɲini ye, sabula ni diinɛ ko don, Falaye, an bɛ Ala de kɔ, an bɛ kira de kɔ. N'o bɔra a la, a tɔ ye fɛn wɛrɛw ye. Nka bi anw fɛ yan, mun bɛ yen? Diinɛ taabolo, diinɛ taabolo ɲɛmaaw, olu de taara ka bila sanfɛ ka min ye Ala ani kira ka ɲinɛ o kɔ. An bɛ ɲini ka n'u bato ka tɛmɛ Ala ani kira kan. O ɲuman ye min ye, ɲɛmaaw, olu kana don o kɛlɛ ninnu na, Falaye. Olu kana don o farafarali ninnu na. U kana sɔn maa si ka taa n'u ye siya kɛlɛ fɛ, u kana sɔn maa si ka taa n'u ye diinɛ kɛlɛ fɛ. An bɛ dɔ la, o ma ban fɔlɔ, dɔ wɛrɛ kana na taa fara a kan. Fɛɛrɛ ni dabali fana ka tigɛ misiri kɔnɔnaw la bi. Kuma minnu bɛ fɔ, u ka kɛ kuma basigilenw ye, u ka kɛ faraɲɔgɔnkan kumaw ye, u ka kɛ ɲɔgɔnminɛ kumaw ye, u ka kɛ fasojɔ kumaw ye. Nin ye anw ka kado ye ka di général Asimi ma, Falaye. A k'a hakili to a yɛrɛ la, a k'a hakili to a yɛrɛ la. An b'a dɔn k'a fɔ a ye fɛɛrɛ caman fɔ, a y'a ka tiɲɛw fɔ, bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Hakilima fɛn fɛn ye président kumakan mɛn, Falaye, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ye min fɔ tiɲɛ don. A lawaleyali a n'a sinsinni, a baara kalifalen don maa minnu na, a k'a kɛ i ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ. A k'a lajɛ tuma bɛɛ, ɲinɛ kana kɛ nin ko in kɔ, sabula an bɛ basigi min nɔfɛ, a bɛ sɔrɔ nin de senfɛ. Nin y'anw ka kado ye ka d'a ma bi sɔgɔmada in na, sabula a kuma cayalen don dugu kɔnɔ, a cayalen don misiriw la, a cayalen don zaviyaw la, a cayalen don barokɛyɔrɔw la, wa a cayalen don hali baarakɛyɔrɔw la. Ala k'an n'a cɛ janya. Falaye, wolomasiri tabaw ka dagatigi, n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye, n'an b'a wele ko Baru Kɛlɛtigi, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, wolomasiri tabaw b'u ka mɔnɔbɔ la hali bi. Wulikajɔ, cɛsiri, kɛlɛkɛcɛw duguma ani sanfɛ, bɛɛ lajɛlen nimisi bɛ se ka wasa cogo min, armée ka wulikajɔ kɛkun ye o ye. O la sa, banbaanciwale ka walekɛbaw kɔni ta tugulen don u la Mali fan 14 fɛ. Bɔ maa kɛ min kalama, wulikajɔ ni labɛn bɛ kɛ ka taa olu tigiw sɔrɔ k'u bɔ baara la pewu. O kɛra min ye Sebetekaw fɛ yen, Bananba, Kulukoro mara la, nin kalo in ale kɔnɔna na kunasini ko. Min ye armée ye, a ka gosili fɔlɔ, o taara bɛn banbaanciwale kɛbaw ma, u ka moto camanba de k'o bɛɛ lajɛlen nɔɔni. Filanan, o fana kɛra ni sababa ye. Min ye mɔbili dɔ, o kun dogolen don tu dɔ jukɔrɔla la, u y'o fana walo k'o filenkolon ci, k'o dakolon ci. Min ye wolomasiri tabaw ye, k'u b'a da dugudenw tulo kan nin waati in na, min ye baaraw ye, u bɛ k'a sigi sen kelen kan. Banbaanciwale juguya kɛbaw bɛ wo wo kɔnɔ, u n'u wɔgɔbɛ k'u bɔ, yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min, basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na. Wa ni maa min bɛ kibaruyaw dɔn, Falaye, i k'a da u tulo kan k'a fara a ka jamanadenw ye. Armée ma ɲinɛ maa si kɔ, wa armée tɛna ɲinɛ maa si kɔ. Baara a n'a kɛcogo n'a labɛn kɛcogo don. N'Ala sɔnna a ma, min ye se ale bɛ sɔrɔ. Sɔrɔdasiw olu ka kiiribon ka, Falaye, jaabi dɔ bɔra ka bin kunun ko min ye maa kofɔlen dɔ ye, ko a kun fɔra ko a ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ ka maaw namara. O kiiri kɛra kunun ko. Kiiribulon in yɛrɛ sigikun ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. O la, sen ta la, kunnafonidilaw welela k'u ka na yaasa ko ninnu ka se ka kɛ u ɲɛna, kiiribon a ka dayɛlɛ u ɲɛna. Waleya min tun bɛ sen na, n'o bɛ tali kɛ bɔsin tigila la, ale ni ka sariya, sɔrɔdasiw ka sariyaw k'olu sɔsɔli baara kɛ, a ko yɛrɛ kɛra san 2020 san. Min ye laɲini ye sa, a bɛ sɔrɔdasi dɔ kun kan, ale ni commissaire de police dɔ min ka dugukolo ko ndarakira la. O la sa, lieutenant colonel Ogobara Gindo, n'ale ye sɔrɔdasiw ka substitut dankan ye, a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ maaw hakili lajigin, olu ka kɛnɛ in sigikun ye sɔrɔdasiya o sɛbɛn bɛ minnu fɔ, sɔrɔdasiw ka taabolo bɛ mun fɔ, sariyakisɛ minnu sigilen don n'u ka se ka latilenni baaraw kɛ, olu bɛ nɔminɛli kɛ ka kɛɲɛ ni o ye. O la sa, o sɛbɛn kun fɔlɔ, o b'u olu yamaruya u ka se ka baara kɛ, maaninfinw bɛ se ka lakana cogo min na, min ye sɔrɔdasiw ka sariyaw ye, olu bɛ se ka labato cogo min na, bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka nafa sɔrɔ a la, kiiri jɛlen k'o sigi sen kan. Min ye tribunal ye sa, a kɔni y'a yira sa ko min ye maa nɔ minɛlen ye, ko a ma gasi kɛ, ko a bɛ se ka taa ka so, ko foyi ma minɛ, foyi tɛ a nɔ na. Waleya minnu fɔra ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ, ko min ye sɔrɔdasikɛ ye, Falaye, ko ale sen tɛ ko la, a ma bɔsintigila kɛ, a ma sariya sɔsɔ kɛ kan ale kɔnɔna na, ko wa ko a bɛ se ka taa a ka sɔrɔdasiya baaraw la. OCS ni ale ɲɛsinnen don dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw minɛli ma an ka jamana kɔnɔ, min ye furakisɛ tɔni 30, ale sera k'i bolo d'o de kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Falaye, wulikajɔ ninnu kɛra Bamakɔ ale ba numanyanfan fɛ, a b'a fɔ min ma ko dugu kɔnɔna. Waleya in kɛra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, min ye furaw ye, dɔgɔtɔrɔ fura ladege dilannenw, olu caman tun bɛ a la. A yira sa k'a fɔ ko min ye OCS yɛrɛ ye, n'o ye kolonɛli Fuseni Keyita n'a ka cɛdenw ye, Falaye, olu ka wulikajɔ ninnu bɛ kɛ de yaasa jamanadenw ka se ka lafiya. Dɔrɔgu ko bɛ cogo min na bi, min ye kolonɛli Fuseni Keyita ye, ale n'a ka cɛdenw kɔni ka wulikajɔ bɛnnen don yaasa o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Kabini janvier kalo tile 9, u bɛ nin ko in sɛgɛsɛgɛli la fo ka taa mɔmɔ k'u bolo d'a kan ka na n'a ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Tɔni 30, Falaye, fura ninnu filɛ nin ye koyi. Min ye karitɔn 3000 ye, o kun ye sisa ye, 200,000, o ye tramadɔli ye, min ye 608,000, o ye diazépam ye. Ale ye dɔrɔgu ye, Falaye, pikiri biɲɛ don, i b'a bisi dɔrɔn k'a k'i fari la ka taa n'i yɛrɛ ye. Diazépam, ale kɔni 2000 de, ale 600,000 de tun bɛ a la ani seegin. N'i ye nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen feere, Falaye, a bɛ taa se sefa wari 100,000,000 ma. O la sa, contrôleur principal de police min bɛ OCS tɔgɔ la ba numanyanfan fɛ, n'o ye Daramani Keyita ye, ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin minɛli nafa ka bon kosɛbɛ, sabula nin waati in na, nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ don an ka jamana kɔnɔ k'an ka denmisɛnninw b'u dabolo la. Min ye maaw ye, maa minnu bɛ bi n'olu bɛ nin ko ninnu kɛ, u yɛrɛ bɛ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kunmatiɲɛ k'u b'u ka baara ma. Min ye olu ka wulikajɔ ye, u ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ sa, kamiyɔn fitinin dɔ, O de falen kun don nin ko in na ka bɔ Nizeriyakaw fɛ yen. Sofɛrikɛ o ye Ghanéen ye. Maa minnu y'u dɛmɛ ka se k'u boloda ni maa ninnu kan, OCS ko k'a b'olu tɔgɔ to dibi la k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara ale kɛcogo ɲuman na. Min ye contrôleur principal ye sa, n'o o ye polisiw ka bolofara ɲɛmaa min bɛ nin ko in kunna, a ko ko a b'a yira bɛɛ lajɛlen na Falaye, maa maa ye nin ko ɲɔgɔnna ye, i k'a la u labɔ a kalama, wa min ye ko foyi o t'i sɔrɔ. O la sa, a ko ko jamana ɲɛmaaw olu ye laɲini minnu k'olu fɛ, sabula u ka directeur n'o ye colonel Fuseni Keyita ye, ale fana ye nin de f'u ɲɛna koyi, a y'a wuli k'aw jɔ, sabula Dawudu ko ko fo fɛɛrɛ ka siri nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na. O la sa, kɛnɛ kan yen, farimasitigiw olu ka ɲɛmaa fana tun bɛ Falaye, docteur Mustafa Ndaw, a ko ko nin ko in ka di olu ye koyi, sabula fɛn fɛn bɛ na ni adamaden ka kɛnɛya ye, o y'olu ka wulikajɔ kun ye. Ko maaw ɲɛ bɛ bana caman na denmisɛnninw na bi, sɔgɔsɔgɔjalanw, disi dimiw, ŋunaw, fɛn caman bɛ yen maa t'a faamu. Wa fana min ye nin ko ninnu ye, a furaw yɛrɛ kɔni dafalen ɲuman foyi de tɛ a la koyi. Wa ko denmisɛnnin minnu bɛ tugu tugu ɲɔgɔn kɔ dɛ, n'u bɛ taa tugu terikɛ minnu kɔ, terikɛ minnu jogo man ɲi Falaye, olu de bɛ u bila nin sira ninnu kan ka nin fɛn ninnu ta. Kuma tɛ ekɔlidennakaw kalanbila waati ɲɔgɔndanw mana se, ko o de bɛ na ni nin ye. Pharmacienw ka ɲɛmaa ko k'olu kɔni labɛnnen don ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ yaasa nin baara n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min, min ye nin furakulo ninnu ni nin fura ladege ninnu ye, u bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min. Docteur ko sa ko ni maa min kɔni b'a fɛ ka u sɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la OCS, 80 02 31 31, n'i y'o dasi OCS, i bɛ se ka laseli kɛ u ma 80 00 31 31, 80 00 31 31. N'i y'o dasi min ye OCS ye, i b'i ka kibaruya di, i tɔgɔ tɛ fɔ, i jamu tɛ fɔ. Wulikajɔ ni cɛsiri bɛ kɛ sa yaasa maa minnu bɛ nin ko ninnu na bi, olu ka se ka minɛ cogo min na. Gawokaw fɛ yen, banbaanci jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ marifa ta u yɛrɛ ye k'u ka sigidaw lakana, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Fɔrigo Gayida ye, k'olu ka maa saba kɔni fatura Soni Ali Bɛri komini kɔnɔna na. Kibaruyaw y'a yira sa ko maa dɔw de kɔni taara bin u kan, maa saba fatura, min ye dɔw ye olu maa kelen o joginna binkanni in senfɛ. Min ye maa ta mɔbili dɔ sa ka bɔ Ɲamekaw fɛ yen, ko bɛ fana u ye mugu ci o fana na Gabero ale masurunna kɔnɔna na. Ni maa ninnu kɔni sa, u ma se ka lakodɔn, nka a yira sa k'a fɔ ko min maa kɔni ye maa joginnen mɔbili kɔnɔ, o bɛ taa se maa wɔɔrɔ ɲɔgɔnna ma. Sɔngɔw, n'o ye taji ye, k'a sɔngɔ jiginnen don nin waati na Gawokaw fɛ yen. Falaye, a lamɛn dɛ, sɔngɔ jiginni lamɛn, ka bɔ 400 na ka na 220 na, a jiginna dɛ. Nka an bɛ k'a saya joli? On son même pays. Falaye, taji ɲininkali de bɛ kɛ, taji min bɛ ka don bi, a bɛ ka s'a seyɔrɔ la wa? O ye ɲininkali fɔlɔ ye. N'a bɛ ka s'a seyɔrɔ la, munna Bamakɔ station a tilancɛ si tɛ baara kɛ su ni tile tuguni? Aranw bɛ ka jɔ dɔɔni dɔɔni. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ, u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, u tun ye baara daminɛ cogo min, u ka wuli k'u jɔ, u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, u ka ko in jateminɛ. Sitɛrini donta min bɛ ka fɔ ani min bɛ ka kɛ, a cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Wa marabolo caman bɛ yen, olu bɛ degun kɔnɔ. Nin ye Gawo ye, a bɔra 400 na ka na 200 ni dɔrɔmɛ 20 na. Ko ɲɛmaaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ halisa dɔ bɛ se ka bɔ a sɔngɔ la cogo min na Gawo ale kɔnɔna na. N'an bɔra yen Falaye, Kucalakaw fɛ yen, olu ko ko sitɛrini 9 donna olu fɛ yen. Sitɛrini 9 in na, fila bɛ yen o ye esansi ye, 7 o ye gazuwali ye. Fɛn in kɔni donna kunasini min ye Kucala yɛrɛ kɔnɔna na, o y'a sɔrɔ maaw kɔni bɛ taji ɲini na fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kununko sa kalo tile 14 kɔni, station dɔw sera ka taji in sɔrɔ ka se k'o feere maaw ma. Nka yen fana Falaye, ayiwa, ko maaw b'u ta la dɛ. Dɔw bɛ k'a feere 300 ye litiri, dɔw bɛ k'a feere 200, 450. Ko kabini Noël waati fo ka na se sisan ma, min ye Kucala kɔnɔna na, taji kɔni tun bɛ 300, 450 la. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na min ye souveraineté retrouvée ale kumaw la. Falaye, kununko tun ye janvier kalo tile 14 ye. Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ wulila k'i jɔ ka don in ale ɲɛnamaya. Yorosokaw fɛ yen, denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan sa, min ye yɛrɛmahɔrɔnya kura in ye, k'a ɲɛf'u ye faso yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ, siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogo min. École fondamentale min bɛ Yoroso kɔnɔna na, ale ni dugumakalanw, u ye ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna kalansen senfɛ, min ye don in ye, a kun ye mun ye, a nakun ye mun ye, a bɛna nafa jumɛn ye jamana ye a sini n'a siniɲɛsigi la. U y'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye yaasa u bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na. École de police kɔnɔna na kununko nin kalo in tile 14, Falayi, olu fana ye don in siɲɛ naaninan a ɲɛnamayali baara kɛ. Min ye faso jɔli ka se k'o sigi sen kan, n'o ye Mali sini Mali ye, ɲinan ta dakun tun bɛ tali kɛ o la. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa, o ye Umaru Sogoba ye, minisiri Dawudu ale ka secrétaire général ye o ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa belebeleba caman tun bɛ kɛnɛ kan, polisilakaw ni sapeur pompiers ɲɛmaaw, ka taa se gardiw ni gendarmew ma, u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ école de police kɔnɔna na. Kɛnɛ in kan ye, u ye jolidi kɛ drapeau yɛlɛ ale kɔfɛ. Fasoden ɲumanya waleyaw fana, o fana ɲɛfɔra kosɛbɛ. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa, a kɛkun ye ka maaw lafaamuya, ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye baaraba minnu bɛ senna bi armée yɛrɛ bolo, min ye an ka lakana tigilamaw, olu bɛ ka baaraba minnu kɛ, ka se k'olu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛmahɔrɔnya ale hukumu kɔnɔna na. Falaye, n'an bɔra yen, an na to Tomikɔrɔbugukaw fɛ hali bi. Mamadu Konate, ale bɛ Tomikɔrɔbugu. Premier ministre, ale taara cun ye kununko. Falaye, sifinw ka minisiri, ale kun kɛlen don ka maaw fara ɲɔgɔn kan yɛrɛmahɔrɔnya kura in ka se k'a ɲɛfɔ ka kɛ ni nin kalo in tile 14 ye. Min ye kuma kɔnɔna na, minisiri min yɛrɛ bɛ Malikura ko kunna, n'o o ye Sanogo, n'o ye Bakari Tarawele ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la, k'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in a nana cogo min, Mali yɛrɛ ye muruti min boloda ka ɲɛsin CEDEAO ma, baaraba minnu sera ka kɛ bi, yɛlɛma min yɛrɛ ɲininen don jamana ɲɛmaaw fɛ k'o ɲɛfɔ. Ko in hukumu kɔnɔna na sa, premier ministre fana ye kuma ta, Falayi, ka ɲɛfɔli kɛ k'a daminɛ sa an ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na bi, yɛlɛma cogo tɛ min na fiyewu, k'o ɲɛfɔ. Jamanakuntigi ye taabolo saba minnu fɔ, ka tila ka i da don o la k'olu bɛɛ lajɛlen sinsin. Min ye Abulayi Mayiga ye, jɛlenya ni tilennenya, baara ɲuman kɛli, k'i faso kanu, ka kɛ fasoden ɲuman ye, a ka kuma bɛ tali kɛ o la. A ko nin waati in na, a ka kan denmisɛnninlakaw k'a dɔn k'a fɔ ko jamana sini ye olu ye. Jamana bɛ fɛ ka mun kɛ sini ni sinikɛnɛ, o ka ɲɛf'u ye, u k'u labɛn. Maa minnu ye 14 janvier sigi sen kan, u ka laɲini ye Mali bɛ se ka ŋunanfan cogo min. A don Mali bɔlɔnw bɛɛ lajɛlen fara wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na. Min ye nin don in ye, Falayi, ko maa caman de bɔra kununko ka taa fara jamana ɲɛmaaw kan. Keba Jalo, ale tun b'o maaw cɛla. A ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka o lajɛ. Ne tɔgɔ Madame Traoré Aminata Aïdara. Bon, anw ministère de la Promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, anw nisɔndiyalen don parce que n'i ko souveraineté retrouvée, o ye yɛrɛmahɔrɔnya tali ye. Donc musow kɔntannen don, musow nisɔndiyalen don. Nin ye hɛrɛ belebeleba de ye, nin ye maliden bɛɛ ka hɛrɛ ye. An bɛɛ kɔntannen don, o de y'a to yɔrɔ bɛɛ falen don cɛ ni musow la. Ne tɔgɔ Dramane Danbele, ne ye commune 3 lujuratɔ ka président ye. Bon, nisɔndiya min bɛ n na bi, ni ko b'a fɔ, a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na, ka d'a kan an ka sɔrɔdasiw, o y'an lanisɔndiya, o y'anw jigi sigi, o donna an jigi kɔrɔ, wa o donna o jɔra an ka lakana kɔrɔ. Donc n'an k'an bɛ nisɔndiya fɔ ka, an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na, ka d'a kan an yɛrɛ bɛɛ jama ye mun ye, bɛɛ ɲɛ b'a la. O nana ni minɛn minnu ye, kɛlɛkɛminɛnw na k'an lakanda, bɛɛ y'a ye. Donc jamana o nalen, o ye jamana kɔnɔden bɛɛ ka hakɛ k'a d'i ma. Donc k'a daminɛ lujuratɔ la ka se fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ, ni o ye o hakili mana jigin mɔgɔ mɔgɔ la k'u ka hakɛ de gulonnen don, bɛɛ ka hakɛ dir'i ma. Vraiment, nisɔndiya ma tɔ to an na bi. Ne ye Madame Jara Umu Ture. Bi kɔni, an nisɔndiyalen de don, nisɔndiya dan don. Komi an ka souveraineté tali a san naaninan de ye ɲinɛ, depuis 2022 ka na 2026, ça fait 4 ans. An nan'o de ɲɛnajɛ kɛ k'o nisɔndiya yira, k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la, k'a yira AES peuple la k'an wasalen don, an nisɔndiyalen don. An b'an ka généraux kɔ, an b'an ka faamaw kɔ, an bɛ transition président kɔ. Donc an wasalen don. Tɔgɔ Amadi Diko. 14 janvier 2026, malidenw wulila k'a fɔ ko k'a yira diɲɛma la ko olu ka wulikajɔ mun n'olu y'a lasabati, k'olu y'a lasabati de, ko désormais ko Mali tɛ kɛ Mali mɔgɔ wɛrɛ sago ye bilen, jamana si sago ye bilen. Mali bɛ kɛ désormais malidenw hamina n'u miirina. O kɛnɛ dɔ de filɛ nin bi, ka hakilinajigi kɛ, ka wulikajɔ kɛ, k'a yira diɲɛma la ko le 14 janvier 2022, maliyɛn ye wulikajɔ mun kɛ, halisa o kelen de don. An pɛrɛnnen don ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ, ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an ka jamana bɛ se ka bɔ juguw ka janfa kɔnɔna na cogoya min na, Mali bɛ se ka segin maliyɛnw ma cogoya min na. Donc bi nin kɛnɛ ye o dɔ ye. Alors, ne tɔgɔ ye Col Dramani Sahélien, voilà, ka bɔ diaspora la. Ko 14 janvier, an fɛ journée ba dɔ de don, don min na maliyɛnw wulila ko olu yɛrɛ b'u ka sira ta, u bɛ k'u yɛrɛ ye. Bon, jamana wɛrɛ, an b'a fɔ CEDEAO mɔgɔw, ko u bɛna sanction bin an kan, maliyɛnw ma sɔn. Maliyɛnw wulila ko cɛ kelen ko sanction foyi tɛ bin an kan, an ye sira min ta, an tɛ segin an kɔ. Donc bi y'a san naaninan de. Donc an b'o fête de la. An bɛ Maliyɛnw fo, alhamdulilayi, jama bɔra. An bɛ sira min kan, an bɛ ɲɛmɔgɔw ko hali bi u ye sira min ta, an b'u ko fo an ka se an seyɔrɔ la. Bon, i b'a dɔn, n'i ye ni kelen sugu ko k'i bɛ k'i yɛrɛ degun b'a la, fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la. Mais ni jamanadenw ye kelen faamu dɔrɔn, alhamdulilayi, a to ye lafiya et puis Ala ka to nɔgɔya quoi. Mamutu Kulibali, Collectif pour la défense des militaires. An bɔra de ka na an ka wasa yira diɲɛma na, k'a sababu kɛ don dɔ de kɛra ni Mali dugukolo ŋunana. Mali dugukolo ŋunana don jumɛn? Le 14 janvier 2022, wagati mun ni u ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Mali ma. Malidenw wulila k'a fɔ k'u wasalen don. Malidenw wulila k'u ka yɛrɛwoloya yira. An bɔra ka na o de seereya an ka ɲɛmaw ɲɛna, k'a yira diɲɛma na ko an ba an ka ɲɛmɔgɔw kɔ, an b'an ka jamana kɔ, an faso walima saya, sebagaya bɛ k'an ta ye. Ne tɔgɔ Alaji Gindo. An b'a fɔ ko souveraineté retrouvée, o kɔrɔ de ko yɛrɛma hɔrɔnya. Bɛɛ b'a kalama, depuis 2022, janvier 2022, le 9 janvier 2022 plus précisément, CEDEAO ye ɲangatawale dɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ. Donc malidenw bɛɛ lajɛlen bɔra 14 janvier k'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye. Donc dès lors, jamana ɲɛmɔgɔw y'a a journée ta k'a décréter ka kɛ journée nationale de la souveraineté retrouvée ye, n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya journée ye. Anw tun bɛ ka hami, anw t'a dɔn Mali bɛ k'a yɛrɛ ye diɲɛ don jumɛn, Mali bɛ k'a yɛrɛ sago diɲɛ don jumɛn. Anw bolo, a tɛ kɛ anw ɲɛna. Ala y'a kɛ anw ɲɛna ko ye. An ma Ala de fo la, k'Ala barika da, k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kun ka kuma ye fɔ Mali kɔnɔ. Diɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɔ la, mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɔ la ni maliden dama tɛ. Mais o kunkɔrɔta de y'anw bolo. Donc le 14 janvier, Ala kana ɲinɛ a kɔ tuguni, a kɛla anw de ɲɛna. An ma Ala deli de hali bi, Ala ka ɲɛtaga di ne ma, ka ɲɛtaga di an ka sɔrɔdasiw ma. Hali bi u Ala k'u tɛmɛ u senyɔrɔ bɛɛ la. Fadenw bɛ dɛsɛ yɔrɔ la, Ala k'u tɛmɛ yen na. An Falayi, min ye souveraineté retrouvée ye, a baaraw kɛra Kidali fana kɔnɔna na kunungo. Général de division Elhaji Gamu, ale fana ni a ka dugudenw, olu ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye don in ye, u kana to kɔ a la ko cogoya si la. O la sa, kabi sɔgɔma, Kidali cɛ n'a muso, denmisɛnnin ni maabakɔrɔ, u bɛɛ lajɛlen bɔra ka na fara min ye Gamu kan nin don in tile naaninan, ale baara bɛ se ka kɛ cogo min. A ko daminɛna ni min ye sa, o ye darapo yɛlɛ ye Kidali lycée ale kɔnɔna na. Gamu a n'a ka baarakɛɲɔgɔn ni wolomasiri taba ɲɛmaa, ka taa fara marabolo baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. U bɔra yen kɔni sa, kalanso in kɔnɔna na sa, kalan ye tali kɛ min na, o ye yɛrɛmahɔrɔnya min yɛrɛ sɔrɔla, ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye, denmisɛnnin minnu bɛ kilasi ekɔli kɔnɔna ninnu na, min ye ekɔli karamɔgɔw ye, olu fana ka se ka lafaamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na. Don in hukumu fana kɔnɔna na, Kidalikaw fɛ yen, barosigi belebeleba kɛra gouvernorat fana na. O barotigi tun ye Elhaji Gamu yɛrɛ ye, a n'a kɛrɛfɛmaaw ni marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen. U jɛra ka o fana baara kɛ yaasa ka se ka don in ale ɲɛnamaya. Min ye Kidali kɔnɔna na, u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ta kɔni, olu ta sinsinna min kan, bɛn ni kelenya k'o sinsin, maa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ dɔn maliden ye bi ani sini, fo ka taa se don min ma ko olu ka kuma, o ye tali kɛ o la. Bamakɔ yan, Kalabankɔrɔkaw fɛ yen, colonel major Asa Bajalo, ale taara don in baara kɛ yen. Min ye Kalabankɔrɔ sa, ko in bɛɛ lajɛlen a tun bɛ Kalabankɔrɔ sous-préfet bolo. Falaye, CSRéf baara taara k'o kɔnɔ, min ye ekɔliso ye. Baara in daminɛna sɔgɔmada fɛ sa, drapeau yɛlɛ, u y'o de pere kɛ ekɔliso min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko groupe scolaire Mamadu Kunta, o kɔnɔna na, Kalabankɔrɔkaw fɛ yen. Madame le ministre sa n'a tɔw, u bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ sa ka taa kalan min fɔra, n'o ye ekɔli yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ ekɔlidenw ɲɛna cogo min na, ko in kɛcogo bɛɛ lajɛlen na. CNT ale tɔgɔla min ye Fɔnba, o tun bɛ n'o Abubakar Sidiku Fɔnba ye, ale yɛrɛ ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ waleya in nana cogo di fo ka na se bi ma, min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye, mun nana ni a ye, kalandenw k'a faamu, karamɔgɔw k'a faamu, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min. A kɔni ye sinsin min kan, maliden cɛ n'a muso, denmisɛnnin, maabakɔrɔ, an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana senkɔrɔma don n'o Fɔnba ye o ɲini. Min ye Asa Bajalo ye, ale kɔni ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma, ekɔlidenw, k'u hakili lasigi k'a yira sa k'a fɔ MINUSMA taali, an yɛrɛ ka lɛ k'an ka faso ta bi, jamana yɛrɛ kɔnɔna na sɔrɔ ko bɛ cogo min, an ka marabolo ko bɛ cogo min. Asa Bajalo a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ. Min ye jamanadenw ye, u k'u cɛsiri u ka faso jɔliko la bi ani sini, denmisɛnninw olu fana ka se ka o faamuya. Nɛgɛ kanɲɛ 9 waati, Min ye kalansen ye, ale kɔni daminɛnen kɔfɛ sa, u ka karamɔgɔ min bɛ yen, n'o ye Segu Madi Kamara ye, ale fana ye ɲɛfɔli fana kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko in ka fala ye, ka se k'a fɔ sa denmisɛnninlakaw bɛ se k'a faamuya cogo min Kidali, kabi MINUSMA bɔra yen ka na se mara tali ma, baara minnu bɛ ka kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ AES yɛrɛ kɔnɔna na, koba minnu sera ka sigi sen kan, n'o ye banque AES ye, ka taa fara carte biométrique kan, baaraba ni baaraba minnu sera ka kɛ kabini CEDEAO gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, u y'u da don o la. Fɔnba ye ekɔlidenw fo, ka ekɔliden somaw fo, maa maa y'i sen don nin ko in na. O kɔfɛ, min ye kolonɛli Asa Bajalo ye, ale ma dan o ma koyi. Nɛgɛ kanɲɛ 10 waati, u taar'u ka CSRéf kɔnɔna fala ye, donbolo o kɛra yen, barankariw ale ni furaw, ka taa se minɛn wɛrɛw ma, u bɛ se ka baara kɛ ni mun ye dɔgɔtɔrɔya hukumu kɔnɔna na, u ka se k'u cɛsiri yaasa maaw bɛ se ka kɛnɛya cogo min. Don in ale kɔni taara kuncɛ sa ni yɔrɔ lajɛli ye, n'o y'u ka CSRéf yɔrɔ, ka to u ɲɛ da o kan k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ. Minisiri ka sɔrɔ ka bilasiralikan di a ka maaw ma, u bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ. Falaye, yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la, an b'a yira sa ko min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ Kidali marabolo la ani Menaka marabolo la, u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni kun ka sara dulonna, ko o sara dulonni, ko a fɔra u ɲɛna k'a fɔ ko o jɔra pewu, u bɛ se k'u ka sara sɔrɔ, n'o ye ekɔli karamɔgɔw ye. Sabula a kun yira k'a fɔ u ka marabolo ninnu kɔnɔna, n'o ye Kidali ni Menaka ye, maa maa bɛ yen n'i ma taa, i ka sara a na tigɛ. Nka ekɔli karamɔgɔw ka tɔn maaw kɔni ye kibaruya di kununko k'a yira sa k'a fɔ ko u ye o dulonni in wuli, baaraw olu nana na u nacogo la, saraw olu na di. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. Kalo kelen ɲɔgɔnna o de bɛ an ni sunkalo cɛ. Sunkalo bɛ sɛnsɛn na ka na février kalo nata in ale kɔnɔna don. Algérie jamana ɲɛmaaw, olu ye wulikajɔ kɛ ka jɛkulu sigi sen kan, jɛkulu min n'a bɛna baara kɛ u ka premier ministre ale nagakɔrɔla la. Ka baara ye mun ye? Sugu ka olu sɛgɛsɛgɛ, sɔngɔ si kana taa yɛlɛ ka feerefɛnw kɛ n tɛ san sɔngɔ ye sunkalo in kɔnɔna na. Baara in sa, ko ale laɲinina u ka jamanakuntigi fɛ, n'o ye Tebboune ye. Ale kɔni y'a fɔ Sifi Kibiri ye sa, u ka wulikajɔ kɛ yaasa ɲinan sunkaloko la, u bɛ se ka feerefɛnw sɔrɔ cogo min na da nɔgɔman na. Jamanakuntigi y'a ɲini fana ko min ye bagan 1 miliyɔn ye, n'o ye saga ye, u k'o ɲini k'o ladon yaasa laya seli waati maaw kana dɛsɛ laya la. Afrique du Sud, ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale ka jamana, ko nansara jamanaw ye ale tɔgɔ sama ka bɔ u ka lisi la, min kun y'a to gɛrɛntɛ kun talen don ka ɲɛsin ale ma Union européenne jamanaw kɔnɔna na. Nin bɛna na to sa, sanni feere ni baaraw kɛcogo bɛ se ka don cogo min na u ni Afrique du Sud ale ni ɲɔgɔn cɛ. Madagascar-kaw fɛ yen, Irisilakaw k'olu taara kɛlɛkɛminɛn di Madagascar sɔrɔdasiw ma ka kalan kɛ u kunna yaasa cogo min na u bɛ se ka kow faamu. Min ye kuma in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmayara, u ka jamana ɲɛmaa ale ka kunnafonidi gafe, olu ye o kibaruyaw di u ni Irisikaw ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna na. Irankaw fɛ yen, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman o wulilen don, dugudenw kɔni bɔra. Maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni, k'a senkɔrɔma dondonnen don kɔkan jamanaw fɛ. Iran jamana ɲɛmaaw fana ye u ka pankurun sira bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kangarimadaw caman kɛ. U kɔni y'a yira sa k'a fɔ ni ko kɔni kɛra olu la, tasara yɔrɔ b'u bolo bi, a b'u bolo sini, sabula min ye Israɛlikaw ye, ale ni Amerikaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min, olu b'a ko bɛɛ lajɛlen kalama. États-Unis, Donald Trump, ko maaw ye a ja ta fala ye, a bɛ k'i bolo kɔrɔta ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin maa dɔw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, a kun taara min ye izini dɔ kɔnɔna lajɛ, izini min bɛ yen sa, n'o olu bɛ baara kɛ yaasa cogoya min na Ameriki yɛrɛ bɛ se ka ŋunafan cogo min, kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko ta fanfɛla la, ko a bɛ tali kɛ o la. Ja in kɔni, ko a taara maa wɛrɛ de fɛ, min ye Maison Blanche maaw ye, olu ma ja in ta. Pape Léon 14, n'o o ye chrétien diinɛ maaw ka ɲɛmaa ye, k'ale bɛna na taama daminɛ farafinna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Angolakaw, a bɛna na olu fɛ yen dɔgɔkun wɛrɛ. U y'a yira sa k'a fɔ a yɛrɛ jabala, n'o ye Vatican ye, olu ni Angolakaw, n'o ye Luanda, o faaba ye Luanda ye, k'u bɛ labɛn na ka se ka pape ale kunbɛn cogo min. Kunun ko min ye demi-finalew ye, olu tanni daminɛna. Maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye, Senegali ale ni Egypte, o ko kɔni tora Senegali ta la 1-0. An b'a yira sa k'a fɔ san 2021 finale fana na, Senegali tun ye se sɔrɔ, nka o kɛra penalty ta ale kɔfɛ. Kunun ko bini kelen donba, o ye Sadio Mane ye. Sadio Mane ale ni Mohamed Salah yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ntolanci na. Salah ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ, min ye Maliki Diouf ye, ale n'a ka cɛdenw, olu kɔni u jɔ u jɔyɔrɔ la ka min ye Egypte kɔni k'ale bɔ baara la pewu. O kɔfɛ sa, Maroc ni Nigeria, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sanga 120 kɔfɛ, u taara penalty ta na. Min ye Marocaw sen jara, olu sera ka 4 don. Min ye Nizeriyakaw ye, olu sera ka 2 don. Baara in kɛra sa arabakaw fɛ, n'u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na ye. A yira sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in jijara kosɛbɛ. A bɛ taa ban tuma min, ko joueur yɛrɛ tun bɛ ka bi ko simɔ n'i tura min na, o bɛ bi fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ. Yasin Bunu, ale kɔni de jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ, sabula penalty ta waati, n'o ye Maroc gardien ye, ale sera ka 2 labɔ penalty ninnu na. O y'a sɔrɔ min ye Nizeriyakaw ye, olu fana kɔni tun ye caman jɛ sa, fo ka taa se 3 ɲɔgɔnna ma. Maroc ale ka celutila laban, o y'a dasi celu la. O b'a yira sa ko ni Ala sɔnna a ma, nin kalo in tile 18, n'o ye kari nata ye, Maroc ani Senegal, olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finaliba ale kɛnɛ kan. Fɛn minnu kɛra a ko kɛrɛfɛla la sa, o ye k'a fɔ ntolanci yɔrɔ in kɔni kun ɲagalen don kosɛbɛ. Maaw caman nana, hali n'o y'a sɔrɔ ko Marocaw fɛ yen, balontan bɛ daminɛ ka mɛn k'a sɔrɔ mɔgɔw ma terrain kɔnɔna sɔrɔ. Fala ye min ye, arbitre tɔgɔ bɛ maaw da hali bi. Bɛɛ lajɛlen kɔni, olu taara ni arbitre tɔgɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, min ye demi quart de finale min tanna Maroc ni Cameroun ni ɲɔgɔn cɛ, ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Cameroun kɔnikaw, halisa a dimi bɛ olu la koyi. U y'a yira sa k'a fɔ ko namara kɛr'u la, u ye penalty sɔrɔ, o ma fɔ. Min ye u ka Bryan Mboro ye, ko o ye o sɔrɔ. Waleya wɛrɛ minnu fana kɛra sa, o ye k'a fɔ nin waati in na, maaw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ, kuma tɛ kunnafonidilaw, Alizeri taw ni Maroc taw. Min ye Alizeri binnen Nizeriya ɲɛfɛ, Alizeri kɔni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ko olu ye waleya ta ka ɲɛsin CAF, k'ale ye dɔ fara a ka kunnafonidilaw olu la kɔlɔsi yɔrɔ kan. Farikolo ɲɛnajɛ in k'a bɛ ka kɛ ŋuɲaŋuɲaba de kɔnɔna na Marɔkukaw fɛ yen. Kɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa caman nisɔndiyalen don, ko a ka jama ko a sɛbɛkɔrɔ cayara. CAF k'a ye bere wuli fala ye ka ɲɛsin Samuel Eto'o ma. Ntolanci 4 o bɛ kɛ ka Samuel Eto'o to, a tɛna na ye o ntolanci kɛnɛw kan. Min ye Cameroun fédération ɲɛmaa ye, ko nin bɛna fara FIFA fana tun y'a ɲangi marisi kalo tɛmɛnen na, u yɛrɛ ka tɔn sa, n'o ye Cameroun équipe nationale ye, dolari wari 20,000, k'u kan ka o sara koyi. U kan ka o u kan ka o dolari wari 4,000, k'u kan ka o de sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye CAF mɔgɔw ye, k'a sababuya kɛ mun ye? K'u ka joueurs kɔni jɔyɔrɔ ma ɲɛ kosɛbɛ. U ye waleyaw kɛ, waleya minnu y'o ta k'o ɲɛsin Marɔkukaw ma. Fawzi Lekɛ, ale ni Maroc maa wɛrɛw, quart de finale olu senfɛ ni Cameroun yɛrɛ batira la 2-1, ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sa, Camerounkaw kɔni y'u kɔn ka wuli ka jɔ kɛ, k'u yɛrɛ kun bɛna laɲini kɛ ka ɲɛsin FIFA fana ma, k'a yira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni nin waleya in ye. Fegafoot ko ale fana y'a yira sa k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma, ko min kɛlen filɛ nin ye, u tɛna u sigi k'u bolo da u sen kan koyi, k'u bɛ taa n'a ko ye sariya bɔgɔ jeninen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la FIFA, u k'u ni CAF fara ka bɔ ɲɔgɔn na. O tuma olu dalen t'a la. Fala ye demi-finale kɛnɛ kan yen, a yira sa k'a fɔ ko min ye Nizeriyakaw ye, ale ni Marɔkukaw ni Eziptikaw, k'u bɛɛ lajɛlen jamanaw don, jamana mun ye Coupe d'Afrique ta ka tɛmɛ ka ban. Min ye i ye balontan in ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ, n'i y'u fara ɲɔgɔn kan, u bɛɛ lajɛlen ka Coupe d'Afrique faralen ɲɔgɔn kan, e ko tako 12 tɛ wa? O la sa, jateminɛlikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye, n'o ye Coupe d'Afrique ye, fala ye k'a bɛ labɛn de, a tɛ taa ten. Jamana minnu filɛ nin ye, k'i b'a sɔrɔ ninnu ye san caman kɛ ka tɔnw k'olu sigi sen kan, ka denmisɛnninw kolo don, ka denmisɛnnin kologirinw ɲini. Ni ye RD Congo ye, ale ye Cameroun de bati san 2000, san 1972 san. O y'anw dasi san ye finale la dɛ, fala Yaoundé 72. Congo y'anw de dasi ka coupe ta. Nka min ye demi-finale la, Congo ale tun ye Cameroun de dasi demi-finale la ka taa coupe ta. San 2026, Egypte fana ale tun ye Senegali dasi 2-1 ka taa finale la, hali n'o y'a sɔrɔ a waati Mido ka ko kuma cayara, ale donnen Zaki nɔ na. Nka a yira k'a fɔ ko min ye Mido donnen, o de sera ka celu kelen dasi, min ye Egypte ale ka se ka se sɔrɔ. San 2022, Senegali ale fana tun ye Burkina Faso bɔ ko in na, fala ye ka t'i yɛrɛ sɔrɔ demi-finale la, yanni ale yɛrɛ fana ka se k'a ka kupu a tako fɔlɔ kɛ o ko senfɛ sa. O ko ma kɛ Egypte kelen in de ɲɛkɔrɔ. Nin y'a la kunbabaw ye sisan. Min ye Senegalikaw ka jamanakuntigi fala ye, k'a bɛ taama la Abu Dhabi, n'o ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye, a n'a nɔfɛ maaw bɛɛ lajɛlen, u ye ntolanci in lajɛ k'u to président yɛrɛ ka salon kɔnɔna na koyi. K'a y'u wele, n kelen tɛ nin lajɛ koyi, a ye na. A n'a ka délégation maaw, Min ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye, a ka nisɔndiya kɔni yirala fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Joueurs k'a y'u fo, u filɛ ka nin baara min kɛ nin ye, u ye Senegali jamana bɛɛ lajɛlen kunnawolo, u kɛlen ka se ka se sɔrɔ ka taa finali la, ko o diyara a ye. Jomayi Fayi n'a kɛrɛfɛmaaw n'u ka nisɔndiya. Falayi ko farikolo ɲɛnajɛ min ka lajɛ tuma dɔ la, président yɛrɛ bɛ wuli ka taa kɛnɛ ma koyi, a bɛ taa munumunu ka segin ka na. U b'a fɔ ko président nin sigi sa, a ma don. Ko min ye ko in yɛrɛ jamayɔrɔba ye, Falayi, ale yɛrɛ ni joueur in bɛɛ bɛ ka di, a filanw don, a n'u bɛɛ ka di, u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. Wa k'u kun ye layidu d'a ma k'u bɛ se sɔrɔ, ko wa k'u ye se sɔrɔ, nka k'u y'a ɲini u ka jamanadenw fɛ, u ka majigi ani sabali, u ko k'u taalan ye, sabula ni jamana o jamana bɛ ka jouer nin waati in na, a bɛɛ lajɛlen ye u sigiɲɔgɔnw n'u baaraɲɔgɔnw n'u limanaw ye. Furuɲɔgɔnya ani balimaya bɛ u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Ko jamanakuntigi ka kɛ u kumada ye ka ɲɛsin Sɛnɛgalikaw ma, yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min. K'o de la kununko balontan bannen, Sadio Mane tun bɛ k'a fɔ a ka mɔgɔw ye: a ye sabali, a ye sabali, a ye sabali, a y'aw muɲu, a y'aw muɲu, aw kana taa aw dusu fɛ. Ko bɛɛ lajɛlen ye o jaw ye. Jomayi Fayi ko a ye joueurs fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin baara kɛcogo la, ko yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ tɛ tɛmɛ nin kan fiyewu. Burkinakaw, olu y'u ka dege karamɔgɔ gɛn, Barama Tarawele, ale min tun ye Burkina dege karamɔgɔ ye Coupe d'Afrique tɛmɛnen na, a n'a ka baarakɛɲɔgɔn fɛn fɛn lajɛlen bɛ yen sa, ko u bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ka taa so, sabula k'u ma se ka demi-finale sɔrɔ. Burkina taakun kun ye de ka taa demi-finale de tan. San o san u bɛ bɔ yɔrɔ min, u bɔra o yɔrɔ kelen de la tuguni, n'o o ye huitième de finale ye. K'a ka ɲi ten, olu ka taa, u na maa wɛrɛw ɲini min bɛna na se ka bila u ka tɔn ale kunna. Falaye, kunu kibaruya bɔra ka bin, min y'an baarakɛɲɔgɔn, an kɔrɔkɛba, n'o ye Mohamed Sumare. Tiɲɛ na, a tun bɛ kunnafoniw caman da an ma, hali n'an tun ye fili minnu kɛ, hali n'an tun ye fili minnu kɛ, i b'a ye k'a fɔ a bɛ latilenniw kɛ kuma caman, a ka messagew caman bɛ yen. Kunun ko sɔgɔma, Falaye, min ye Mohamed ye, a masɔnnamaw ko a wulila ka kuma mɔgɔw fɛ bɔlɔlɔ sira fɛ. A mamuso min fatura san 2003, n'o o kɛra janvier kalo tile 14, a ye wari di k'u ka saraka bɔ o ye, nka a kun t'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ale yɛrɛ ka don laban ye. O de la maa minnu n'a kumana, a fɔlɔ olu ɲɛna ko a fatura, olu ma da la cogo si la. Olu ko ko fo ka weleli de kɛ, sabula n'olu kumana sɔgɔma, o tɛ se ka kɛ cogoya si la. A bonya n'olu hakili ma. Fala, foyi man bon Ala ma. Donc Mohamed, maa min don, farikolo ɲɛnajɛ a y'o kanu, n'o tɛ a ka baara yɛrɛ bɛ yen faso ka cakɛdaw la. A ye baara caman kɛ OREP kɔnɔna na, min ye aéroport la fana, a ye baara caman kɛ yen, sabula informatique a b'o fana maîtriser kosɛbɛ. Nka kanu min b'a la, n'o ye balontan ye, o kanu de b'a la, a b'o dɔn i ko k'a dɔnkalakari. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye koba ye, n'o ye fɛnba ye, n'i y'a ɲininka, a tɛ livre dayɛlɛ, a tɛ foyi dayɛlɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, min ye Mohamed Sumare, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔ kiti min, Ala k'o nɔgɔya. An n'a bɛ taa jɛmu, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Hukumu kelen kɔnɔna, Fala ye, halisa min ye Adama Kulubali ye, Adama Kulubali, ale ye sifin ye, sifin min bi n'o kun jɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la faraɲɔgɔnkan jɛkulu minnu kun wulila sa ko ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ. Waati laban in na, ale kun man kɛnɛ, a fari tun man d'a la kabini décembre kalo daminɛ fo nin waati in na. Ala ye a ka kalifa minɛ a la kununko. Min ye limanaw, teriw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka dusumakasa kɛ ka kɛ ni Adama ale ka fatuli ye. Maa caman y'a yira sa k'a fɔ maa min don kɔni, a timinan ka di, a cɛ sirilen, wa min ye diinɛ, a y'o matarafa. Kɔsa in n'a yɛrɛ, Bamakɔ gouverneur kun y'u bisimila, u kan ka baara min kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. U fila bɛɛ lajɛlen ye Adama ye, wa u fila bɛɛ ye Kulubali ye. Gouverneur ye Adama Kulubali ye, ale fana ye Adama Kulubali ye. U ye baro baro kɛ ka se ka taabolo ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye, baara kan ka kɛ cogo min na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la, ani fɛɛrɛ min b'u bolo. Nka Ala ale de bɛ se ko bɛɛ la. Fala ye, a y'a ka baara kɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, Kulubali ani Sumare, Ala k'u fila bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya. U y'an kɔ kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. An n'u bɛ taa jɛmu, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. I Keyita, a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21. An ka su in na maa welelen, o ye Seku Jogo Keyita ye, ale bɛna ɲɛfɔ an kan ye. Fala ye, an y'a mɛn k'a fɔ ko fédération secrétaire général, hali mɔgɔ ka démissionné kɔfɛ, a bɛ ka mɔgɔw wele bi ko réunion bɛ yen, a bɛ ka championnat organiser. Donc ko sariya sɔsɔ don, mun don, fɛn mun don, fɛn fɛn kɛra su in na, Seku Jogo Keyita, ale y'an ka maa welelen ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye. A bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ fédération ciliko la, a n'a sariyakisɛ ko la cogo min na. A k'an bɛn ni Ala n'a kira sɔnna a ma.